Malyon, ama ira be la kafo, fèmye bi samedi yon konan fènen yon bè nan oktoborou kalot letan yon konan toman san baf la ani mwan an nani. Don Malyon, ambe watimina Abdramantyan abora ka walyan minkè, ka ira kafo, kou nijer balotebo, nijer dafè trounen kata djamana ware konon, kou fèna abora mali burkina fasou. Malyon, o kominike kelen kofè, mwout wakil la kafo, kou abena da papye droma, men olou klerat trounen kanaye, Abdramantyan abora bènyè fè kafo. dɔnku i jɔ tele la bɛɛ ɲɛfɛ ka kuma fɔ ka sigi a kan maliyenw a kɛra sababu ye ni jamana tɛ sediya kɔnɔ bi sediya o jamana ka dɔgɔ min ma kunnafoni bila ka taa abudulayi mantiani ka amasadi min bɛ u ka jamanaw kɔnɔ dɔn olu ye delili kunnafoni bila ka taa amasadi ninnu kɔnɔna na maliyenw a ma dan sediya o jamanaw dɔrɔn ma erɔbu jamana caman caman olu wulila ka kunnafoni bila k'a ci dɔnku fɛn min ye abudulayi mantiani ma maliyɛn min bɔra o ko kɔnɔna na an da bɛ na s'a ma k'a walanwalan mɔgɔ b'u ka faamutaa sɔrɔ a kɔnɔna na dɔnki maliyɛn o tɛmɛnen kɔfɛ donc jouba yi den jatigera tuguni jɔn de jouba yi den jatigɛ a yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw parce que ni jouba yi den n'a tun bɛ don ko la a tun tɛ don ko la togosi la n'a ma paase o kɛlɛkɛcɛ ninnu fɛ kɛlɛkɛcɛ ɲɛmɔgɔba ninnu fɛ k maliaw jo baiden ka ɲin nka ga laban iran kan maliawu a ma sabati jo baiden a ma nimisa wasa sɔrɔ a ma nimisa wasa sɔrɔ ko la maliawu o kɔnɔna de la fɛn ye jo baiden ye eh, a dusu tiɲɛnen don jo baiden a siranlen don jo baiden jatigɛlen don parce que jo baiden a bɛ yɔrɔ min na bi a t'a dɔn a b'a ko yɔrɔ min a b'a ja yɔrɔ ma min maliawu min bɔra o ko kɔnɔna na an bɛna a walanwalan mɔgɔw b'u ka faamu daaw sɔrɔ a ko kɔnɔna na dɔn maliawu n'i a bɔra k'a yira ka fɔ dɔ ko niye talikɛ ale ka malo ana ka balofɛn cmn cman dɔ ko a tena bɔ nigɛr dafɛ tuguni k ɲɛsi jamana wɛrɛma ko fn bɔra mali burkina faso la maliyɛw ni tun ye talikɛ flɔ mɔgɔw tun be wili k fɔ ku bena anbariko bi ankan j ja, ku na fɛrɛ do ku n kɛtog do an tun tɛ akalama miyɛ j ja, wati minna olutun be wlikfkube bariko bi an kan wtikln Olou toun jigi semele nou ana, olou toun dale nou anko la. Men Abdraman chan ganou kou na foun sen fè. Abdraman chan a ou la kaira ka fò. Do kou ni kou takalè bi, mali broukna fason nijèr. Kou ate men touni, sandan doni. Kou ale dale ndala ka fò, kou ni anga fè me bò kene matouni. Pase kou ni magoube balo la, anbo yini aninyon chè. Ni magoube djen fè nchamana, anbo yini aninyon chè. Do donan nata w kon nana. donke abudulaman tian a kɛlen kɔfɛ ka nin jateminɛw kɛ n'a ka kodɔn ye a n'a ka jamana kodɔnna bawo ayi ɛsi kodɔnna bawo faralen ɲɔgɔn kan donke olu kɛlen kɔfɛ ka nin hakilina ninnu sɔrɔ donke an nana ye k'a fɔ abudulaman tian a koo a daminɛ na an bɛ waati min na komi san nizɛri balo tɛ bɔ nizɛri kɔnɔ tuguni ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ fo n'a bɔra mali burukina faso la mali wo o kɛlen kɔfɛ ja jamana cam donke fɛn min ye abudulaman tian ne asimi guita ibrahim traore ko olu b'a la k'u ka jamana kɔnɔdenw sɛgɛn ko kɔngɔ bɛ olu ka jamana kɔnɔdenw na donke maliyenw n'i ye nizeriya jate minɛ bola tunubu olu bɛɛ tun bɛ bɔ n'i ye bena jate minɛ patrice talon ninnu bɛɛ tun bɛ bɔ n'i ye guinee biso jate minɛ donke fɛn min ye anbalo sisogo ninnu olu bɛɛ tun bɛ bɔ k'u jɔ diɲɛ yɛ n ma k'a fɔ ko fɛn min ye mali burukina faso nizeri ye Maleon an adwane sen fere ka foko ja kon wabeni jamana wala kon wate anna. Maleon feme Abdramantyan ngan hakili nan talen kon fe, jamana kilingilin belajelen, prezante nununa mima kuna foni blakata feme Niger Amasadila deli kuna foni, ku teke da uko Abdramantyan e, pase ku ame romina bi, oluka balo chaman abebo Niger kon nana, ni mga wate aklama. Do olut me bo, olut me ta balo ta Niger, so a jamana warebe ta ta,

do olu be balo nijer la, olu ke len do ka klatouni, ka nijer to kwa chen, jen fan befe. Do mali an anay e ka fo, jaman na chaman wila, sede ou jaman na w konon, do ku nyeshin nijer man, do ka ira ka fo ko jen e jige, do koni nijer ko a ka fen yon tebo, koni dwen talike, olu ka jaman na konon deyonga balo chaman, ou ka fen chaman bebo nijer kon nana, do koni jen e jige, kwe chen, do feme abdra ban tjane,

dɔnku maliyen abudulaman tian dun ko donc ale te hakilina ta ka tila tuguni ka fɔ ko a bɛ sigin kɔ parce que hakilina minnu don ale bɛ miiri fɔlɔ donc ale te giriin ten ka fɔ ko n bɛna hakilina dɔ do ta donc fɛn min ka baara kɛ ni a ye donc ale bɛ sigin fɔlɔ ale bɛ jateminɛ kɛ kodɔnna minnu bɛ ayise kɔnɔ u bɛ jateminɛ kɛ u bɛɛ lajɛlen hakilina bɛ fara ɲɔgɔn kan donc ale bɛ tila tuguni ka sigin o kɔfɛ ka miiri tuguni donc fɛn min ye don dɔ la ka s Do kou ou dun kera deja, do femye ak ayesi moukou bawe, do ayesi kou don ap bawe, ou lou bela jele akil nan frala ni kon kan, do femye ale ou laka ni mirinanta, do ka fokou niger balou, atebo niger konotouni, nin jamanan mime minkè, okou kè, do ane dounye talike fransi alimentasyon dobe, a bela jele afalendo niger malou la, do a bela jele afalendo niger sirealou la, do ane ni talike niger fem mounou mese nan niger, do kou fransi yoron dobe. ap bela jele nijer mnen yon don niye talike abdramantyan gan kou ap ena gele ap badou ou yoron nina paske ou lou yoron marsye bejou paske niye talike mnen mounon tumeke ka yoron fa don ni otali jora do bayi la ka foko yoron marsye bejou wajibido don malian okon nadela ou balaka abdramantyan deli ka dese sou nin kle ou balaka mwen blaka deli men niko kera di bonen deja chet kote di mina Abdramantyan nkou atena segon kwa to osila. Malen moun jatike Joe Biden sro. Joe Biden atumba fe ka u li kajo doke tukuni do kubu nou tasra irana. Men ate akil nou ta to osila nama pase u ka kelegeche ba do fe. Don jabi mimbora oku kon nana ama ke jabi mimbora ka nyeshin Joe Biden ma. Pase wati mina Joe Biden ne u li kajo boyan, ka nyeshin a ka kelegeche nou nou ma. Olu ya ira ka fok. Dokon ni Joe Biden nou wila kan hake li lan kura nonon ta kan nyeshin Iran mani Izraeli Dokon hake li temi na kou bisek a bo la Dokon wak li te fem fena, kou bebisek a bo nin kou la Dokon feme Joe Biden e, koni tuye seke olwe, koni kou tumbe bo ama Donin tou meke dala foli dron, fokan a drone, kem, gobe nan yina kou don doni Mekon nou tuku kata Izraeli, do kata Iran bomak deni Izraeli le kou a kou bana Femeye djen wile do ko aben an nyeshin, Izral an en femeye etajinman. Pase ko mwou ton kelen do ka Iran dan ro kemen, kote Iran dan ro, kameyoron minabi, ko Iran ben yoron minabi, kaka bo mwou konifyon akliman. Pase ko ameyoron minabi, ite miri ti fenjougou la ka foku ate Iran kon nana, ite miri djen fenjougou fos la ka foku ate Iran kon nana. Ko mwou re kelen do ka etajinman bla, Iran san fey,